Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 16 san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 6 o wagati an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ pankurun kɛlɛkɛ na ni n'o o ye Doronɔ Tukano ye ale kɔni ye banbagaci wale tigilamɔw ni olu ka bolimafɛn ni ka o gosi leere kan o kɔnɔna n'o ye an ka finitigilakaw dagayɔrɔ u kun kelen bɛ ka ye minɛ kabini kunu an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye ni wagati in na an ka kan ni ka o minɛ ni o ye kan 2 ye leere ale bɛ Tɔnbɔkutu o mara la seere olu y'a yira k'a fɔ ko ni wagati in na ko basigi kɔnɔna na leere ale dugu o kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛcɛw kelen do ka nin kan 2 kɔni n'o an ka finitigilakaw dagayɔrɔ ye ka lakana ta ni ka se yen ma. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ka taa se Niger jamana ɲɛma ale ni Burkina Faso jamana ɲɛma ma ni jamana 3 kɔni ye bolonabila sɛbɛn ni ka o kɛ sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min n'a bɛ wele ko Liptako Gourma septembre kalo tile 16 san 2023 nin b'a yira k'a fɔ ko Mali ni Burkina Faso ale ni Niger jamana kɛra jamana kelen ni jamana 3 jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma k'a sababuya kɛ ko ni jamana 3 kɔni ye fa kelen ni ba kelen ani terisira o de ye ni jamana 3 ye ni jamana 3 bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka dugulamɔw ka olu lakana banbagaci wale tigilamɔw olu ta fanfɛla la u y'a yira fana k'a fɔ ko jamana o jamana ni de kɛra sababu ye ka bingani wale ta ka ni jamana kelen sɛgɛrɛ jamana tɔ 2 olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka i kɛlɛ ni jamana 3 kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni a kɛra tareba ye jamana kɔnɔdenw olu bolo. An ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛw ka taa se laadala ko koɲɛw olu ma a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye donba kalo ye ko ale ma ye juma tɛmɛnen septembre kalo tile 15 san 2023 an ka jamana fansi o kɔnɔna la nka donba kalo kɔni ale tile fɔlɔ o daminɛna kunu septembre kalo tile 17 san 2023 o b'a yira k'a fɔ k'an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma ba ale ye ale ka bangeli ɲɛnamayaliw bɛ kɛ septembre kalo tile 28 san 2023 a denkundi o bolodalen do ka octobre kalo tile 4 ma kɔnɔ san 2023 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la. Kɛlɛkɛcɛw ka état-major général la ale ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko leerekaw fɛ yen nɔ banbagaci wale tigilamɔw kɔni ye bingani wale ta ka an ka finitigilakaw dagayɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ septembre kalo tile 17 san 2023 ni wagati in na an ka finitigilakaw kɔni faralen do secteur 3 ale ye kɔnɔna la ni ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka o lakana walasa banbagaci wale tigilamɔw kana se ka bingani wale ta ni ka dugulamaw olu sɛgɛrɛ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na banbagaci wale tigilamɔw kɔni
kɔni u y'a laɲini ni ka bingani wale ta ka an ka fintigilakaw sɛgɛrɛ anu u dagayɔrɔ ka taa se fintigi gansan ma olu ma u kɔni ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari nin tigilama olu la u ye sigana ta ka maa caman ni ka olu sɛgɛrɛ u ye tɛgɛ da o maa ninnu kan ka u bolola kɛlɛkɛminɛw ni ka olu fɛnɛ minɛ u la ni wagati na an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa y'a yira ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la olu kɔni bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka maaw n'u bololaminɛw ni ka olu lakana. Yɛrɛwolo debout sur le rempart ko k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka taa se jamana kɔnɔ ani jamana kɔkana ma olu kan ko k'a fɔ ko olu ka cɛba ni o ye Adama Jara ni bɛɛ ko ale ma ko Ben le cerveau u kɔni ye ale bila ka taa kɛɲɔrɔba kasobonba o kɔnɔna la ni wagati na a bɛ yen nɔ kɛɲɔrɔba ni an ka faba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri damadama o bɔɲango de don ko b'a yira bɛɛ lajɛlen na ka fɔ ko bɛɛ ka to i to cogo la bɛɛ ka se ka jamana ni ka ale to a cogoya la an bɛ to Ben le cerveau ale ka kibaruyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ ni wagati na an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni y'a yira ka fɔ ko Ben le cerveau kɔni tɛ CNT maa ye bilen. Coordination des mouvements de l'Azawad n'ako ma ko sema olu kɔni y'a yira ka fɔ ko olu sen tɛ bolonɔbila sɛbɛn min ni a kɛra bɛn ani faraɲɔgɔnkan o kɔnɔna n'ako ma ko accord de paix u kɔni ye u sen bɔ u la u ka laɲini ye fɛn min ye sisan o de ka se ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ni ka o lombo lamba n'u yɛrɛ bɛ ka bingani wale ta ka anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ ka olu sɛgɛrɛ u tɛ da o dɔrɔn ma u bɛ tila tuguni ka bingani wale ta ka fintigi gansanw ni ka olu sɛgɛrɛ u n'u jɛɲɔgɔntɔw ni o ye banbagaci wale tigilamaw ye n'o o groupe Jusimaw olu ye sema ye bingani wale ta ni ka anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ yɔrɔ min ye Banba Gawo ani Burema yɔrɔ ye ka tila tuguni an ka bato min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tombouctou u ye bingani wale ta ka o fana sɛgɛrɛ arauru sɔ yɔrɔ o la min n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na. Lɛrɛ 24 o kɔnɔna la bingani wale min ni a kɛra Tanal dugu o la ale ni Tojɛli Bara dugu la a kɛra sababu ye ka maa caman bɔɲɔgɔnko ni ka olu de bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda an sɔngo ale ni Bara dugu o kan a yirala k'a fɔ k'a ma bɛ t'i jɔ maa 100 o bɔɲɔgɔnko la ni wagati na u kɔni kelen don ka u ka dugu ni ka o bila lakanabaliya sababu la. Kɛlɛkɛcɛw ye sigana ta ni ka maa dɔ sɛgɛrɛ Gawokaw olu fɛ yen nɔ septembre kalo tile 14 minnu n'u ye tɛgɛ da ale kan tɛgɛ dalen a kasa u y'a ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn caman de fana tun bɛ a bolo u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ a la serebolomaw y'a yira k'a fɔ ko wagati min na tɛgɛ dara nin cɛ in kan k'a yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ kɛ kungolotɔ de ni k'a kɛ i n'a fɔ k'a tɛ foyi o kalama an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye a minɛ ni ka taga n'a ye fintigilakaw tɔw olu ka bolo kan. Sibirido septembre kalo tile 16 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 15 ye wagati min na fɛn min ye Moribabukaw olu fɛ yen nɔ u ka mairie kɔnɔna min bɛ yen nɔ u kɔni tun bɛ ka so ni ka o de jɔ a kɔnɔna n'an ko ma ko bâtiment R+1 o bâtiment in de kɔni jɔtɔla bɔra ka bin a yɛrɛ ma a binnen sa a binna maa 12 o bɔɲɔgɔnko de kan a maa 12 sa maa 1 bɛ yen nɔ o sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ maa 5 fana bɛ yen nɔ jogini fitini da o kɛra olu la maa 6 kɔni olu bɔnɛna u ni na a yɔrɔnin bɛɛ la. Collectif pour la défense des militaires a masurunyama CDM ma olu ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ k'u ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ siraw kan k'a fɔ maa ŋaniya jugu dɔw kɔni bɛ k'a yira siraw fɛ k'a fɔ ko an ka fintigilakaw kɔni ka pankuru dɔ bɛ yen nɔ ko banbagaci wale tigilamaw kɔni ye pankuru in ni ka ale bon pankuru in ka a bɔra k'a bin u y'a yira k'a fɔ ko o kuma kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye min yɛrɛ n'u bɛ ka Sudan ja dɔ kɔni ka o bila a kɔrɔla la nin collectif in y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na an ka jamana bɛ cogoya min na ko maa si man ka tɛ ka kunnafoniya di kunnafoniya min ni o tɛ kɛnɛ kan an ka jamana kɔni ni o ye armée montée en puissance ye n'an ka fintigilakaw kɔni bɛ ka san sɔrɔ kuma bɛɛ banbagaci wale tigilamaw olu kan k'a kuma kɔni tɛ nkalon kuma ye ko o ye tiɲɛ kuma de sanga a n'a ka wagati an ka fintigilakaw kɔni bɛ banbagaci wale tigilamaw ni ka dankari olu ka bunahadamadenya la kuma bɛɛ. Mali kunnafoni jabaranin najɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'a bolo kɔrɔ bi tɛnɛdonya la ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jugurama don dɔ ba ye ni wagati na terrain bɛ tunga lafiyaw ma bolo banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15 sur 20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 o bɛ kalo 12 ma walima euro wari 383 o bɛ kalo 18 ma terrain yɛrɛ musaka ye sɛbɛn wari 4,400,000 ye ni wagati na tunga lafiya tɛ so jɔlen bannen ni ka o feere
aw mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ ko terrain bɛ aw bolo a bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ tɛ aw bolo yɔrɔnin kelen Tunga Lafiya ye aw lafiya o yɔrɔ fɛnɛ na aw bɛ se k'aw sen don Tunga Lafiya ka tɔn na ni o ye Paris ye san 2024 tɔgɔsɛbɛnw yɛrɛ olu daminɛna ka ban villa simple o ye $26,000 ye ale tɔn wari ye 580 € ye étage ye $42,000 ye ale tɔn wari ye 780 € ye o tuma na aw bɛ fɛ ka aw tɔgɔ sɛbɛn sa o sojɔko la a b'an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 appartement ka di e maa min fɛnɛ sa Tunga Lafiya bɛna appartement ni ka o jɔ Banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ appartement ale sɔngɔ ye $24,000 ye kalo kalo i b'a dɔgɔdɔgɔ sara 720 € fo san 4 o kɔnɔna la Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka so kelen kelen ni ka o sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan